de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Jumai Novembre kalo tile 19 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkannaw olu la YouTube ka taa se Facebook ma ni wagati in na an ka kunnafoni ale bɛ tɛmɛ Facebook direct o la aw bɛ se ka aw sigi ka an ka Facebook fana ni ka ka kunnafoni ka ale lajɛ la sanga ni wagati o kɔnɔna la kunnafoni ale waati selen ne ayo bisimila. Kunnafoni bi Novembre kalo tile 10 san 2020 kana se Novembre kalo tile 10 san 2020 ani fila ni a san fila ye n'an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Général Amadu Tumani Ture an dama kɔni ka wele sera ale ma walasa ka se ka o sayɛlɛmaw ɲɛnajɛw ni ka olu kɛ sa Fondation Amadu Tumani Ture pour l'enfance ale kɔni n'a ka denba u farala ɲɔgɔn kan alamisa don ni ka se ka dɛmɛ don kalanso dɔw olu ma ni o ye kalanso 3 ye kalanso 3 yɛrɛ kɔnɔna la Sebenikɔrɔ kalanso o bɛ a la ani a tɔ fila a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna Sebenikɔrɔ kalanso o fɛ min ni a ɲamaya kun bɛ Amadu Tumani Ture ale furumuso bolo n'o ye Madame Ture Lɔbɔ Tarawele ye a kɛra an ka ministre min fana bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma n'o o ye Madame Sidibe Dedewu Usumana ale ye ka taga se banbagatɔ teriw ni a jɛɲɔgɔnw olu ma n'a ka baarakɛɲɔgɔn u bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Balima chrétien ka minnu bɛ yen nɔ ni o ye katolikiw ye olu kɔni ka hiji ta ko 51 na o baaraw daminɛna kitakaw olu fɛ yen nɔ u ka kita mission katoliki kɔnɔna kɔni ale furanna ni k'a jɛ Novembre kalo tile 16 tɛmɛnen kalandenw olu fɛ ka hakili jigin k'a fɔ taamakɛla minnu ni olu kɔni tun kelen don ka u kunda kita kan olu kɔni sera kunun Novembre kalo tile 17 san 2022 o sɔgɔmadafɛla o la u bisimilala kita curé ale fɛ n'o ye Abbé Georges Debe k'a ladɔnniya k'a fɔ ko hiji yɛrɛ baaraw kɔni o bɛ kɛ Novembre kalo tile 19 ni ka taa a kuncɛ a tile 20 na san 2022. Ni ale bɛ Bafula bɛ o lamini na sa a yirala k'a fɔ ko nin dugu kofɔlen kɔni kungo jeni kɔni ale balila nin dugu in kɔnɔna la kabi dɔgɔkun tɛmɛnen na dugu marabagaw ka taga se kungo lakanabaaw ni ji lakanabaaw ma u kɔni sigira ni ka kuma falen o kɛ kuma falen kɔnɔna de la sa u y'a yira k'a fɔ ko kungo jeni kɔni a tɛna daga olu ka dugu o kɔnɔna la bilen dugulamaw ɲɛfɔli kɛra olu ye k'a fɔ ko kungo jeni kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ min ni ka ale lase kungo ma o ɲɛfɔru ye dugu marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ɲɛfɔlen ye dugulamaw ye sa kungo jeni kɔni maa o maa e kɔni mana sɔrɔ a la ɲangili bere o bɛ da i kun. Walasa ka se ka Tɔnbukutu mara ale kalanso ni ka olu dayɛlɛ karɔgɛrɛn dinɛ tigilamaw olu kɔni ye u fɛ la dɔ ye fɛn min sa o de ye ko ka larabukan ka o kalanso olu kɔnɔna la ka tila tuguni cɛmisɛnninw ni musomanninw ko olu kana kolonso ɲɔgɔn na bilen kalanso kelen o kɔnɔna la nin b'a yira k'a fɔ ko karɔgɛrɛn dinɛ tigilamaw ka laɲini kɔni ale tɛ se ka sabati k'a sababuya kɛ a bɛ dankari an ka jamana ka sariya dɔ la.
novembre kalo tile 17 san 2022 dugu fila kɔni uru karla ɲɔgɔn na ni o ye kalako ale ni kalana dugu ye ni dugu kofɔlen fila in kɔni bɛ yafoyila o lamini na ɲɛfɔlikɛlaw ka fɔla sa ko ni dugu fila kɔni karilen ɲɔgɔn na ka a sɔrɔla fɛn bɛ nɔfɛ sa o de ye sanubɔyɔrɔ ko o ye sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ ni ale bɛ kalako dugu o de la u ka kuma kɔni dadara ɲɔgɔn kan ni dugu kofɔlen fila u yɛrɛ ye marimafɛnw ni ka olu ta ɲɔgɔn kama a fan fila bɛɛ lajɛlen butigiw sow fo ka taga se bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu ye o ye kalako dugulamaw olu ta ye o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna kalana dugulamaw olu fɛ a yirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ bɔnɛna u ni na wa maa dɔw yɛrɛ fana olu jogina. An bɛ taa kɔkan kibaru la Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire ka taa se Ghana ale ni Togo ma ka an ka jamana o fara kan ale ni Niger ni jamana kɔni lakɔlɔsibaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan kunu novembre kalo tile 17 akarakaw fɛ yen nɔ walasa ka sigi ka kuma ni ka o kɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kofɔlen ninnu olu kɔnɔna la a kuma ɲɔgɔnyaw kɔni kun sigilen don sen kan kabini san 2017 a kumaw bɛna to sen na sa fo bi juma. An b'an ka kunnafoni datugu ni Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna ye kunnafoni jugu kɔni o jiginna Senegalikaw olu ka sababuya kɛ u ka dolacila belebele min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sadio Mane min yɛrɛ ni ale jogina k'a to dolanci o la novembre kalo tile 8 tɛmɛnen k'a to dolanci min na sa o de ye Bayern Munich ka dolanci ye a yirala k'a fɔ ko ni dolancilaba in kɔnɔ ale sen tɛna ye diɲɛ selekena ni dolanci o la min ni a bɛna kɛ novembre kalo in kɔnɔna la san 2022 ka sababuya kɛ a sɛbɛkɔrɔ jogini yɛrɛ kɔnɔna la sa novembre kalo tile 17 a yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka ale sen yɛrɛ ni ka o opere nka nin wagati na a kɛra jigilatigɛ ye Senegal jamana ɲɛmaa yɛrɛ o bolo ni o ye Macky Sall ye a ma se ka dɔn maa min kɔni o bɛ na Sadio Mane ale nɔ labila an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'a ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi jumadɔ in na ni k'a da aw tulo kan o de tun ye nin ye tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dɔɔniba ye e maa min bɛ fɛ i sen ka ye tunga lafiya maaw ka site tako filanan ale jɔliw olu la sa o kɔni banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ olu tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna site min ni tunga lafiya bɛna a jɔ aw ye sɔngɔ damatɛmɛja o la site in kelen-kelenna terrain bɛɛ lajɛlen titre foncier de 4,500,000 olu de don n'i bɛ fɛ i sen ka yala sa numéro ale wele i ka se ka i tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya maaw ka site o la banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ aw k'an bɛɛ tɛnɛ don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.